بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وطب قلوبنا أبي القاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المعاشر في التي في الأجيب وموفو مسلم كفولين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا جمكا حكم كنا لنوي دين برو مي جمكا نبي ولي كسر كرامهما أنيكا كرامه بسم الله ولا سك برو كني ويدين كنا فنونا بأن لا كسي أن كرامهما أني أنا المامي نوي الإمام محمد موسى جلو. الإمام محمد موسى جلو ما دولته جمانا كنا أني جمانا كوكا دين برا حكم كنا لا المامي دو تركوا مصر با أنا مصر فلو والمامي دو silamɛ tɔnba fɛn fɛn bɛ jamana kɔnɔ a sen bɛ a bɛɛ lajɛlen baarada o n'a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiriw yɔrɔw tɛ kelen diinɛ baara bunakun kɔnɔna la an wulila ka se a ma bi thème b'an bolo bi thème min ni a nafa ka bon silamɛya la kosɛbɛ an n'a bɛna jɛ ka baro kɛ o kan yanni an ka don an ka baro kɔnɔ la an b'a fɔ an ka alimami ye ko assalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. Imam diinɛ kɔnɔna la fɛn dɔ bɛ yen nɔ arabukan na a bɛ fɔ fɛn min ma ko atawassul. Tawassulu ye kuma ye min kuma cayalen no diinɛ kɔnɔ dɔw sɔnna a ma dɔw ma sɔn a ma nka sɔnni ani a sɔnbali a bɛɛ bɛ dalilu ko de bolo an da tɛna don o bɛɛ lajɛlen na nka an ka laɲini min ye k'a dɔn tawassulu yɛrɛ ye fɛn jumɛn ye fɔlɔ yanni an ka don walandatɔ kɔnɔna la. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Cerno Usmani ka o ɲininkali diyara an ye. Ni ko ko tawassul o ye i y'a fɔ cogoya min na arabukan don mais a bamanankan jɛlen ye a bɛ faamuya min na an tɛ an yɛrɛ bila traduction littéraire la a bɛ faamuya min na o ye kama ɲini ye yali ka fɛn dɔ kɛ maa dɔ kama o de ye tawassul ye ka fɛn dɔ ɲini ala nin kɛ n ye maa dɔ kama diinɛ sira fɛ n'a fɔra tawassulu a bɛ wele a b'o de kɔrɔ b'o de di an ma donc yali a bɛ daga an ka silamɛya kɔnɔ maa ka fɛn ɲinini kama ye wa walima a tɛ daga donc i y'o min fɔ o ye walandaba ye walandaba min i yɛrɛ y'a fɔ ni karamɔgɔw ni maaw ma bɛn kelen kan a la mais karamɔgɔ bɛɛ sɔnnen don k'a ta kunun na ka bila bi la k'a fɔ ko tawassulu kɔni k'a bɛ kɛ o ma sɔn ɲɔgɔn ye min na an bɛ tila ka an da bɛ don o la parce que tawassulu alakira y'a kɛ sallallahu alaihi wasallam bon alakira de dun ala kuma n'ale de fɛ donc n'ale ye fɛn min kɛ o de ye diinɛ ye donc n b'o exemple mun di i ma tawassulu bɛ kɛ ni sira dama dama ye sɔsɔli tɛ min na tawassulu bɛ kɛ ni adamaden i yɛrɛ ye fɛn min kɛ i ni ala cɛ adamaden ka baara ɲuman i n'a fɔ kuranɛ bɛ tawassulu dɔ f'an ye rabbana innana amanna faghfir lana zunubana ala anw limaniyara an dar'i la an dali min kɛr'i la o kama o tuma la an jurumu yafa donc kama donc nin ye a dɔ ye o ye adamaden i bɛ k'o ɲini ala fɛ ala n limaniyara o kama nin kɛ n ye ala n ye nin baara ɲuman in kɛ ala o kama nin kɛ n ye donc yali tawassulu fana a bɛ daga adamaden k'a kɛ nin y'a ye adamaden ye baara ɲuman min kɛ walima i ye fɛn ɲuman min kɛ walima i yɛrɛ limaniyali min kɛra ala la mais est ce que adamaden bɛ se ka maa don i ni ala cɛ wa o maa in o ka kɛ kira ye walima o ka kɛ maa ɲuman ye i n'a fɔ an b'o ye an ka jamana kɔnɔ cogoya min na yali o bɛ kɛ wa walima o tɛ kɛ an ye kuma daminɛ ni min ye fɔlɔ an b'an ka baro sinsin n'o ye fɔlɔ o ye o exemple filanan min bɛ yen nɔ an b'a ye ashabul ghar maa minnu bɛ yen n'u donna kuluwo la k'u b'u lafiya ni ala ye kuluwo datugu da la pour que u ka se ka bɔ kuluwo la i komi o kisa t'an ka laɲini pour que u ka se ka bɔ kuluwo la u y'u ka baaraw de fɔ u y'a fɔ ayiwa ne ye nin kɛ ne ye nin to ala ye ne ye nin kɛ n'o ye tiɲɛ ye o tuma la ala kuluwo dayɛlɛ kuluwo bɛ dayɛlɛ dɔɔni f'a sera ka dayɛlɛ u bɛ se ka bɔ min fɛ u bɔra donc u ye tawassulu kɛ bil amali saliha n'u ka baara ɲumanw ye donc o ye tawassulu sira dɔ ye ka tawassulu kɛ ni maa dɔ ye yali o bɛ bɛn wa walima ka tawassulu kɛ ni alakira muhamadi sallallahu alaihi wasallam yali o bɛ bɛn wa donc
o jaabi walanda yɛrɛ hakili la a bɛ bolo de kan kosɛbɛ an b'a ye an y'a fɔ alakira sallallahu alaihi wasallam ale de ye sariatigi ye alakira alayhi salatu wasalam parce que sɔsɔli bɛna tawasulu ko la yɔrɔ min na o de ye maa dɔw b'a fɔ ko alakira muhammad sallallahu alaihi wasallam ko tawasulu bɛ se ka kɛ n'a ye a ɲɛnama i n'a fɔ sahabaw tun b'a kɛ cogoya min na ko mais alakira fatulen ko kuma la ko tawasulu tɛ daga ni alakira ye kuma tɛ ka tawasulu kɛ ni maa ɲumanw ye donc olu ni sufiw cɛ ɲɔgɔn faamuyabaliya min bɛ yen hakili la an bɛ dalilu di o yɔrɔw de la k'olu walawala o de la i b'a ye alakira alayhi salatu wasalam a fatulen sahaba dɔ nana alakira kaburu la a ko alakira aghis ummatak i ka mantonw ɲaw ma dɛ u bɔ bolo la dɛ parce que alakira san jɔra ni m'i ka mantonw bɔ bolo la a bɛ kɛ baasi ye dɛ ale y'o duwawu kɛ ka kuma ɲumanw fɔ ka taa d'a ka so a sogora alakira muhamadu la sufɛ sallallahu alaihi wasallam ni y'a sɔrɔ alakira fatura seydina umar bɛ silamɛw ka kalifaya la o kuma la alakira y'a f'a ye sallallahu alaihi wasallam a y'a ci seydina umar ma k'a fɔ taa fɔ umar ye k'a ka a ka labɛnw kɛ a ka keguya a ka labɛnw kɛ a ka dabaliw tigɛ alkais k'a ka t'o fɔ umar ye dugu jɛlen a fana nan'o fɔ umar ye umar ye sahabaw fara ɲɔgɔn kan sahabaw ko anw ye min faamuya nin kuma in na dɔrɔn alakira sallallahu alaihi wasallam a bɛ fɛ k'a fɔ de k'i ka bɔ ni maaw ye ka taa salatul istisqa'i kɛ ka taa sanji ni seli kɛ donc kuma la surunyana seydina umar ye sahabaw fara ɲɔgɔn kan u bɔra ka taa sanji ni seli kɛ sanji ni seli la sisan seydina umar ko a ko a y'i bolo fila kɔrɔta ka ala wele a ko ala kunna natawassalu binabiyyika muhammadin sallallahu alaihi wasallam والرسول الآن انتقل إلى الرفيق الأعلى فمن نتوسل به ألا أنكم بألا كرا دي جو أو ني ألا تشي إنا فو تشي نانا جيكو جلي أكلي إنا كنا سورة ألا كرا بخدبا كلا نكافو ألا كرا أيوا ني ما فهم فو ألا أيوا جمانا ألا كرا دي ala kira duwawu kɛ sanji daminɛna ma bɔ kutuba kalan na fo sanji daminɛna o kuma la fo dɔgɔkun wɛrɛ fo juma wɛrɛ san ma tigɛ fo maa wɛrɛ nana don misiri kɔnɔ ayiwa ala kira n'i m'a fɔ ala ye fana k'a k'a to ten sanji bɛna an halaki dɛ donc seydina umar ye ala rappelé nin de la ala an kun bɛ ni ko gɛlɛyara an bɛ ala kira de don an ni ala cɛ bi ala kira tɛ yen o kuma la bi an bɛ jɔn don an ni ala cɛ o kuma la sahabaw tɔw minnu bɛ yen n'olu bɛ balo la ani hakilitigiw olu ko umar de ye khalifa ye o dɔw bɛ se k'a fɔ umar e ka bila an don i ka don an ni ala cɛ mais ayi ko yɛrɛ tigi ye jɔn ye o de ye muhamadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam o kuma la bɛn kɛra mun kan maadama ala kira jeli dɔ bɛ an cɛ la maadama ala kira somɔgɔ surun dɔ bɛ an cɛ la o kuma la an k'o don an ni ala cɛ o kuma la a ko o kuma la fa inna natawassalu bi ammi nabiyyika o kuma la i ka ciba i komi ale tɛ yan a binakɛ a fa kɔrɔkɛ abbas bɛ yan an bɛ abil abbas an bɛ e ala deli ni abbas ye o kuma la ala sanji di an ma ni abbas barika ye o kuma la sisan maa dɔw fana Thierno Ousmane maa dɔw fana b'a fɔ k'u bɛ nin de k'ulu ka dalilu ye ko ayiwa k'a filɛ nin ye ko nin de ye dalilu jɛlen ye ko alakira tɛ yen ko sahabaw bɛnn'a kan ko i komi su tɛ se ka nafa ɲa o kuma la ko k'a kɛ ni Abbas ye komi o de ye ɲɛnama ye an ko n'o kun don a kun b'a fɔ dɔrɔn inna natawassalu bil Abbas anw bɛ alakira tɛ yen bi o kuma la an bɛ Abbas don an ni ala cɛ mais ni kuma fɔra hakilima ye a bɛ miiri a b'a ka hakili de kɛ ka baara kɛ o kuma la hakilima ni miirila yan a y'a fɔ cogo di inna natawassalu bi ammi nabiyyika e ala kira ala i ka ciden o binakɛ bɛ yan an b'o de don an ni ala cɛ donc sisan a ma kɛ Abbas yɛrɛ tɛ bilen ko bɛ alakira de nɔfɛ sallallahu alaihi wasallam
donc maa minnu bolo ko nin dalilu y'u ta ye ayi nin dalilu tɛ bɛ olu kɔ kan parce que a ko natawassalu bi ammi nabiyika ammu nabiyi k'e b'o de nɔfɛ sinon Abbas yɛrɛ tɛ Abbas ni alakira cɛ ye min ye dɛ jeli min bɛ Abbas ni alakira cɛ dɛ o de kama an nana ni Abbas ye a ka sirifuya kama a ka alakira balimaya kama an nana n'a ye o de la yaasa ka duwawu kɛ yaasa sanji kana ayiwa o kuma la ni o dagara sanji nana ala ko o kuma la maaw kana tilu ka duwawu la cɛ min tɔgɔ fɔra ka bɛnakɛ don ani maaw cɛ fo maaw mago bɛ fɛn min na fo ye Alahu subhanahu fo ne ala y'a d'u ma dɛ donc o kuma la san nana ni Abbas barika ye nin ye dalilu ye anw bolo k'a fɔ ni alakira somɔgɔw bɛ jama cɛ la o de la ka alakira somɔgɔw ta k'u bila ɲɛfɛ diinɛ la o de ye diinɛ yɛrɛ lasili ye diinɛ yɛrɛ sigilen don fɛn min kan o de y'o ye madame alakira somɔgɔw bɛ yen sallallahu alaihi wasallam o de bɛ bila kow ɲɛfɛ ka d'a kan o de ye alakira jeli dɔ ye sallallahu alaihi wasallam donc bɛn kɛra a kan ka Abbas bila ɲɛfɛ mais an bɛ maaw rappeler fɛn dɔ la saya o tɛ adamaden ka bonya tiɲɛ fo ni maa min hakili ni hakili tunna i tɛ fɛ ka faamuyali kɛ saya o ye adamaden bɔlen ye marhala dɔ de la ka taa marhala dɔ la i m'a ye denyɛrɛnin sisan denyɛrɛnin a b'a ba dɛbɛ la waati min na an bɛ hakɛto ɲini kɛ maaw fɛ a bɛ ka balo ye cogoya la e tɛ cogoya min ɲɛ dɔn ne yɛrɛ tɛ cogoya min ɲɛ dɔn ala b'a balo ye a bɛ fiɲɛ d'a ma ye a bɛ fɛn bɛɛ d'a ma ye donc ala b'a bɔ o marhala la ka na n'a ye diɲɛ na o ye marhala wɛrɛ ye Thierno Ousmane ni anw ye den lasegin a wololen kɔfɛ ka na diɲɛ na a bɔra yɔrɔ min na ni a nalen kɔfɛ diɲɛ na a bɛ ninakili n'an y'a lasegin o yɔrɔ la dɔrɔn a bɛ sa parce que o marhala banna donc adamaden mana bɔ o marhala fana la ɲɛnɛmaya marhala la a bɛna taa marhala wɛrɛ la a sulaman de don anw bolo yan mais a bɛ to marhala min na a ɲɛnɛma don ala fɛ a bɛ barzaku de kɔnɔ donc yen nɔ ani anw tɛ tigɛ ɲɔgɔn na ayi ani anw tɛ tigɛ ɲɔgɔn na an bɛ deli k'o de misaliya di kuma bɛɛ badiri kɛlɛ kɛlen ni alakira nani jɔ kafiri kunbabaw kunna a bɛ k'u jate ya Shu'ba ya Musayyab a bɛ ka kafiriw ninnu ta u tɔgɔ ma yali hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan ala ko k'aw kan ka fɛn min sɔrɔ jahanama kɔnɔ yali aw y'a sɔrɔ wa sahabaw nana ya Rasulallah atukallimuhum wa qad jayyafu alakira i bɛ kuma u fɛ k'a sɔrɔ u su don u sara ka ban alakira ko ma antum bi asma'a minhum wallahi aw tulo tɛ ne ka kuma la ka tɛmɛ u kan ni ne kafiri ye kafiri o dalen a kaburu kɔnɔ o salen dalen alakira ko aw tulo tɛ ko la ka tɛmɛ u kan mumini dun ala ko wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya maa minnu sara Allahu subhanahu wa ta'ala ka jihadu ni Allahu ta'ala ka sira fɛ k'i ka n'u miiri k'olu ye su ye et puis ka silamɛsu jate k'o ye su ye kaburu kɔnɔ o ye kafiriya de ye kuranɛ de b'o fɔ a b'a fɔ ɲɛna ko a kana kɛ i n'a fɔ maaw qad ya'isu min al-akhirah kama ya'isa al-kuffaru min ashabil qubur ni maa sara ka ban kafiri ko non karisa kɔni a sara ka ban a ka ko banna la o ye kafiriya de ye ala ko kama ya'isa al-kuffaru min ashabil qubur ina kafiru jigi tigɛra kaburu kɔnɔ mɔgɔw la k'a fɔ k'u sara ka ban k'u ka ko banna ni e fana ko maa min bɛ kaburu kɔnɔ k'a sara ka ban k'a ka ko banna o tuma la i yɛrɛ bɛ kafiriya sabati la ni kuranɛ ka weleli ye donc an tun bɛ ka min fɔ an tun bɛ fɛ ka min fɔ kuma daminɛ la tawasulu ko la o de ye nin ye adamaden bɛ se ka tawasulu kɛ n'i ka baara ɲuman ye adamaden bɛ se ka tawasulu kɛ ka maa wɛrɛ don i ni Allahu subhanahu wa ta'ala cɛ o de la an k'a lajɛ yali alakira yɛrɛ ye tawasulu kɛ wa an k'a lajɛ tumana min na Seydina Ali ba Fatimatu binti Asad tumana min na a fatura ni alakira sallallahu alaihi wasallam ale yɛrɛ de a ko sahabaw ma a y'aw lafiya ne ba ye maa wɛrɛ tɛ nin kaburu sen ne de bɛ nin kaburu sen ni muso in ye hɛrɛ min kɛ ne ye ne de b'o dɔn a y'aw sen bɔ nin na ale yɛrɛ de ye kaburu sen ale de ye bɔgɔ labɔ ale de ye kaburu dennin sen ka tila k'i da k'i fɛnsɛ kaburu dennin kɔnɔ a ye an ba
fatimata binti asadin da kaburu kono kuma min na a ye duwawu jumɛn kɛ a ye duwawu kɛ a y'a fɔ Allahu subhanahu wa ta'ala ye k'a fɔ Allahu subhanahu wa ta'ala ne b'a ɲini Allahu ta'ala fɛ Allahumma ghfir li ummi fatimata binti asadin walaqinha hujjataha wa wasi' mudkhalaha bihaqqi nabiyyika wal anbiya'i min qabli innaka arhamur rahimin. Alakira ye duwawu de fɔ sallallahu alaihi wasallam. Donc alakira yɛrɛ ye tawassulu kɛ ala men bada ala mba ɲini fɛ i ka nɛnkun sabati i ka dayɔrɔ fɛrɛ dalu min bɛ su bolo n'a bɛ kisi n'o ye i k'o don a da i k'o kɛ mun kama n'i ka nabi ɲuman bonya ye ni alakira muhamadu bonya ye sallallahu alaihi wasallam ani nabi ɲuman minnu tɛmɛna ka kɔn ne ye donc alakira ye tawassulu kɛ n'a yɛrɛ ye ka tila ka tawassulu kɛ ni nabi ɲumanw ye minnu tɛmɛna ka kɔn ale alakira muhamadu ye sallallahu alaihi wasallam a ko ya arhamar rahimin. Et puis alakira de ye anw kalan tawassulu la i b'o dɔn hadisul ama maa dɔ bɛ yen ɲɛfiyɛntɔ don a wulila ka na se alakira ma sallallahu alaihi wasallam a ko alakira sallallahu alaihi wasallam ne bɛ fɛ alakira i ka ala deli n ye ala ka ɲɛ dayɛlɛ alakira ko in sabarta falakal janna n'i sera ka sabali ɲɛfiyɛntɔya ye ala ka jarabi ye ni maa min sera ka sabali a kɔrɔ ala y'i bange i kun tɛ ɲɛfiyɛntɔ ye ala nana n'i diɲɛ na i tɛ ɲɛfiyɛntɔ ye o tuma la a nana n'i lajarabi ni ɲɛfiyɛntɔya ye n'i sabalila n'a ye o tuma la sara wɛrɛ tɛ ala bolo ka d'i ma ni alijinɛ tɛ o tuma la sabali a ko alakira ne tɛ se ka sabali dɛ n'i bɛ se ka duwawu kɛ n ɲɛ ka yɛlɛ o de ka di n ye n tɛ dɔwɛrɛ nɔfɛ n b'o de nɔfɛ alakira ye mun fɔ a ye sallallahu alaihi wasallam alakira ko a ma ko o tuma la n bɛn'i kalan fɛn dɔ la a ko taga seliji ta ni hadisa in ye hadisa kɛnɛman de ye maa tɛ sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ min bɛ se ka hadisa in sɔsɔ a ko seliji ta n'i ye seliji ta tumana min na o tuma la i ka arakan fila seli i ka arakan fila seli i k'a fɔ cogo di Allahumma inni atawassalu ilayka bi nabiyyika Muhammadin nabiyyi rahma ya Muhammad ya Muhammad. N'i ye nin fɔ an ka bi maaw ye taa n'a fɔ k'i kɛra musiriku ye ala ne bɛ kama ɲini kɛ e ala fɛ n'i ka nabi ɲuman ye ala kira de bɛ ka maa dɔ kalan nin na ne bɛ kama ɲini kɛ e ala fɛ n bɛ kama ɲini kɛ jɔn kama min ka fisa bɛɛ ye n'o ye Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'o ye kira ye min cira hinɛ kama ka tila k'a ta tɔgɔ ma ya Muhammad a bɛ ka Muhammad de wele pourtant baara min bɛ kɛ ala de b'a kɛ mais a bɛ ka Muhammad de wele ya Muhammad ne hami ye ɲɛko ye o tuma la ala deli ɲɛ a ka ɲɛ dayɛlɛ Muhammad a ko ala Muhammad ka duwawu jaabi ne ma a ye nin duwawu fɔ ale tigilama tilala ka na ka tagama sahabaw y'a ye a taamana a ɲɛ dayɛlɛlen ka na alakira fɛ sallallahu alaihi wasallam ala de welela yan wa ya Muhammad n'a hakili la nin jɛlen don dɛ ya Muhammad o tuma la silamɛya mago bɛ fɛn min na Cerno Usman o ye an silamɛw an ka hakili sigi an k'a dɔn an ka nin maa ɲuman ninnu u tɛ an bila sira o sirasi kan k'o bɛ kɛ ala filankafoya sira ye parce que i m'a ye a ka duwawu laban na a ye mun fɔ ko ala ka alakira ka duwawu jaabi ale ma mais ale ye alakira de wele parce que Habib Cerno Usman kuma dɔ la anw jurumu ka ca ala wele cogo an t'a dɔn an bi jɔ an yɛrɛ la ka directement k'an adresser ala la dɔw b'a fɔ ko kuma la ko ala ko iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ko aya yɛrɛ la k'a ma sɔn k'a fɔ faqul k'a ko fa inni qarib ko b'a yira n'i bɛ fɛ k'i adresser ala la k'i b'i adresser ala yɛrɛ la directement mais ala kɛra m'o fɔ ni cɛ ye dɛ e b'o dɔn ka tɛmɛ ala kɛra kan o aya jiginna maa min kan o de ye ala kɛra ye mais ala kɛra de ko nin ma k'a ka seliji ta ka arakan fila seli ka nin fɔ inni atawassalu ilayka bi nabiyyika Muhammadin nabiyyi rahma ya Muhammad. Donc Cerno Usman n'an y'an hakili sigi an bɛ k'o faamuya an bɛ fɛ ka misaliya wɛrɛ jumɛn di k'a yirila k'a fɔ ala ka ko
a bɛ sababu de don a la o sababu ninnu olu tɛ maa kɛ filanga foyi ye o tɛ maa kɛ filanga foyi ye i m'a ye yan'an ka so sababu ma ala ka jɔn dɔ ale taara hiji la k'a to hiji yɔrɔ la a taara kaburu dɔ jura a mɛnna kaburu in kunna maa dɔ nana ɲininka a ko e tun bɛ mun na a ko tun bɛ ka kaburutigi barika ɲini ayi a ko k'o tɛ bɛn k'o ye filangafoya ye ko tun bɛ ka ala deli n'a a tɔgɔ ye ka tawasulu kɛ a ko k'o tɛ bɛn a ko tawasulu bɛ bɛn ni fɛn o fɛn ye k'i ka tawasulu kɛ n'i ka baara ɲuman ye ko walima i k'a kɛ ni kuranɛ ye a ko n'i y'a kɛ ni kuranɛ ye k'a bɛ bɛn a ko k'a bɛ bɛn a ko o tuma la ne ni i bɛ bɛn sisan a ko n'i y'a fɔ allahumma inni atawassalu ilayka bi qul huwa allahu ahad allahu samad ka taa bila suran laban na ala n bɛ kama ɲini kɛ ni qul huwa allahu ye i ka qul huwa allahu don ne ni e ni ala cɛ i ka mago dilan a ko k'o bɛ daga a ko k'o bɛ daga a ko o tuma la sisan ni n y'a fɔ ala n bɛ kama ɲini kɛ ni اللهم إني أتوسل إليك بقول يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد أكو كو بدغوا أو كو فنا بدغا أكو نيافو اللهم إني أتوسل إليك بتبت يدا أبي لهب أكو كو فنا بدغوا أكو كو بدغا أكو داكور أكو كمالا سيسان ني توسلك نينغو اللهم إني أتوسل إليك محمد رسول الله والذين آمنوا معه أشداء على الكفار رحماء بينهم يلو فنا بدغوا أقول كو محمد تقبل منك كو أبدا غن تبت يدا أبدا غن كل الكافرون يمني محمد تغفر دو إيكا بروبلم تتوسل كو إيكا بروبلم محمد صلى الله عليه وسلم donc o kuma la cɛ ko a ma hada firaku bayni wa baynaka ne e bɛ fara e yɛrɛ b'a dɔn sisan ni dalilu sabatira walima ni dalilu ma sabati donc an bɛ fɛ ka min fɔ tawasuluko la maaw k'a dɔn n'i ye kuranɛ lajɛ kuranɛ falen don maaw ye ko ala ye ko dɔw de don maaw ni maaw cɛ o m'u kɛ filangafo ye abada o de la alakira b'a fɔ a mantonw ye a ko ma akhsha alaykum shirka ma ashirku ma akhsha alaykum shirk ne tɛ siran ko mantonw bɛna kɛ filangafo ye kɔfɛ ala ko alakira de ye harisun alaykum ye ko alakira de bɛ jɔrɔ an na alakira de bɛ nata anw kana bila fili la o alakira ko k'a tɛ jɔrɔ anw ka kɛ filangafo ye e wuli o wuli e ko kana ma nin dabila ko nin ye shirku ye i t'a to i bolo ala ko alakira min ye jɔrɔlen don an na dɛ o ko ma akhsha shirka k'ale bɛ siran mun ye akhsha an taftaha alaykum ad-dunya fatanafasu fiha kama tanafasuha n bɛ siran diɲɛ de kana dayɛlɛ diɲɛ ka dayɛlɛ aw ye a ka ɲɔgɔn sama diɲɛ nɔfɛ ala ko ka ban k'a tɔ kɛ wariko ye k'a tɔ kɛ diɲɛ ko ye k'a tɔ kɛ jɔyɔrɔko ye i n'a fɔ fɔlɔmaw ye ɲɔgɔn sama a nɔfɛ cogoya min na n b'o de siran aw ɲɛ fa ahlakakum kama ahlakatukum n'o kɛra diɲɛ bɛna aw halaki i n'a fɔ a ye aw halaki alakira tun bɛ siran min ɲɛ o ye bi de ye an b'o tile de la ala k'an kisi o ma donc an bɛ kuma laban ni min ye ni k'a yirala ko kuranɛ falen don nin baro in na o de ye i b'a dɔn suratul baqara kɔnɔ ala b'a fɔ an ɲɛna tumana min na a ye taluta ci a ko inna ayata mulkihi an yatiyakum at-tabutu fihi sakinatun min rabbikum wa baqiya mimma taraka alu musa wa alu harun tahmiluhu al-malaika inna fi dhalika la ayatan lakum in kuntum mu'minin ala ye kira dɔ a ka jama u ka dɛmɛli sababu kɛ nabilahi musa ala ye kɛsu min ko fɔ comme waati ko kama an tɛna aya bɛɛ sharha nabilahi musa ka bere nabilahi haruna aw ka jalamugu nabilahi musa tun bɛ kale da ni kale bara min ye o n'a ɲɔgɔnnaw gansan ala ye o de bila kɛsu dɔ kɔnɔ k'o di mɛlɛkɛw ma ala ko tahmiluhul malaika kuranɛ de bɛ nin lakala an ye n'i ye ibnu kasir lajɛ nin aya in yɔrɔ la a b'a fɔ ko ni taluta ka mɔgɔw n'u taara kɛlɛkɛyɔrɔ la kuma o kuma u bɛ nin kɛsu in de ta k'a sigi u ɲɛma u b'a fɔ anw ka dɛmɛ ala bɛ anw dɛmɛ ni nin kɛsu in de sababu ye kira yɛrɛ k'a fɔ k'ale tɛ dɛmɛ ni ala ye f'ale bɛ dɛmɛ ni kɛsu sababu ye o kira n'o kun bɛnna anw ka tile ma an fana kun n'o fana kɛ musiriku ye dɛ o kira yɛrɛ fana kunna kɛ musiriku ye dɛ parce que anw ka faamuya y'o de ye k'a fɔ maa tɛ se ka foyi don i ni ala cɛ donc kuma lasurunya ye min ye kira minnu tɛmɛna olu ye fɛn dɔ don u ni ala cɛ
alakira sallallahu alaihi wasallam an y'a misaliya fɔ sisan ale yɛrɛ y'a kɛ a fatulen kɔfɛ maaw y'a kɛ n'a ye donc anw fana ka wuli ka se maa ɲumanw an dalen don maa minnu na a kɛra ɲɔrɔn ye a kɛra tamani ye a kɛra torokɔrɔbugu ye a kɛra hamdalayi ye anw fana dalen don an faw minnu na ka wuli ka se olu kaburu la k'a fɔ ala anw kɔni man ɲi ne ma Jalo man ɲi ne bɛ n yɛrɛ ka kow dɔn mais ne fa Musa Jalo o ka ɲi dɛ ala ne ma Jalo man ɲi mais ne fa Bubakari Kane o ka ɲi dɛ ala ne man ɲi mais an bɔra sirifu min na tamani ala o ka ɲi dɛ donc o kuma la k'o don ala o kama nin kɛ n ye alakira y'an kalan o de la sallallahu alaihi wasallam donc o de kɛra alakira la a ɲɛnɛma o kɛra alakira Muhamadu la a fatolen sahabaw b'o de kan maa ɲumanw b'o de kan wa dɔnnikɛlaw bɛɛ lajɛlen n'i ye dɔnnikɛla ta 100 o 100 dɔnnikɛla i b'a sɔrɔ 90 n'a bɔra Ibnu Taymiya n'a ka kalandenw ni maa minnu taara o sira fɛ i b'a sɔrɔ 90 bɛɛ lajɛlen b'a f'i ye ko tawasulu bɛ ɲa ni nabi ɲumanw ye ahya'an wa amwata u balolen u salen tawasulu bɛ ɲa n'u ye tawasulu kɛtɔla an tɛ olu deli mais an bɛ ala de deli mais olu kama o kuma la an bɛ kuma ni waati ma se an bɛ kuma datugu ni min ye pour que i k'a dɔn dɔ bɛ se k'i yɛrɛ ɲininka ko n'o don ko mun an tɛ ala yɛrɛ deli yanni an ka maa dɔ deli ka munumunu o tigi fɛ k'an bɛ ala deli n'o ye ko y'an fa ye k'o ka ɲi ko anw ma ɲi ko mun an tɛ ala yɛrɛ deli directement Usman o jaabi ka nɔgɔn alikiyama jɔ don ni adamadenw taara lahara ni hadisu shafa'a ye m'o kalan wa hadisu shafa'a maaw bɛ taa se an fa Adama ma an fa Adama ko gɛlɛyara o kuma la an fa Adama ayiwa i denw bɛ bolola bi dɛ o kuma la i tɛ u bɔ bolola ni maa tɛ don maa dɔn ni ala cɛ mun na an bɛ taa an fa Adama fɛ yen ni anw yɛrɛ filila ka taa an fa Adama fɛ yen an fa Adama n'a fɔ maaw aw filila dɛ a ye ala yɛrɛ deli ala bɛ yan maa man ka maa don i ni ala cɛ mais ni hadisa bɛ Bukhari kɔnɔ riwaya dama dama yɛrɛ la o kuma la maaw bɛ taa ale fɛ yen ka taa Ibrahim fɛ yen f'a bɛ taa laban alakira Muhammad la sallallahu alaihi wasallam donc o b'a jira k'a fɔ maa bɛ se ka maa don i ni ala cɛ maa min ka ala dɔn ka bon i ta ye maa min bɛ ala dɔn ka tɛmɛ i kan maa min bɛ siran ala ɲɛ ka tɛmɛ i kan i bɛ se k'o don i ni ala cɛ o kuma la i t'ale wele mais i b'ale de don i ni ala cɛ ala ka nin k'i ye ale kama ale balolen don o a salen don o n'o kɛra ala b'a kɛ o tigilamaa kama wa o misaliya caman de kɛra silamɛya kɔnɔ o kuma la an bɛ Alahu subhanahu wa ta'ala deli ya rabbi ala ka faamuya d'an ma diinɛ kɔnɔna la an bɛ Alahu subhanahu wa ta'ala deli an ka jamana basigibaliya b'a kɔnɔ ala ma basigi donn'a kɔnɔ an bɛ Alahu subhanahu wa ta'ala deli aw yɛrɛ minnu bɛ kɛ sababu ɲuman ye ka nin kumakanw ta k'a fili fiɲɛ fɛ ya rabbi sijan ni kɛnɛya ni labanko ɲuman bɛ ala bolo ala k'a dan n'aw ma ya rabbi ala k'an hamiw dilan ala ka jamanadenw bɛɛ kelen ma Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adkhilna al jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya sattar ya rabbal alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ni akila walanda in faamuna laɲini tun ye min ye o sɔrɔla an bɛ min faamu walanda in kɔnɔna o ye k'i dama kasi ala la wala ka maa dɔ don i ni Alahu taala cɛ wala ka fɛn dɔ don i ni Alahu taala cɛ baara ɲuman i yɛrɛ ka baara ɲuman wala ka maa ɲuman dɔ don i ni Alahu taala cɛ an karamɔgɔ bɔra k'o de walawala an ye sisan nɔ daliluya kɛnɛmaw na k'a fɔ ko de komi ni a dagalen don an bɛ Alahu taala deli ala ka an mago bɛɛ lajɛlen dilan ala ka jɔn ɲumanw bɛɛ lajɛlen bonya kama an bɛ segin k'an karamɔgɔ fo ka wale ɲuman dɔn k'a barikada a ka nin walanda nafama min ni a bɔra k'a di an ma an bɛ dugawu ɲini a fɛ ka tila ka dugawu kɛ a ye kɛnɛya dafalen ala k'o di an ni a ma sija ni labanko ɲuman ala k'o di an ni a ma o cɛsiri ni wulikajɔ min na diinɛ baara la an bɛ Alahu taala deli ala k'a kɛcogo ɲuman nɔgɔya ye ka musakaw n'a fangaw n'a kɛnɛyaw bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ni a ye an bɛ segin k'aw yɛrɛ fana fo ka wale ɲuman na aw minnu tun sigilen bɛ aw ka jabaraniw ɲɛma ka diinɛ baro la ni diinɛ baro tɛ tɛmɛ aw kan waati si la jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan an bɛ Alahu taala deli an ni aw ye ala ka jɛmukan nataw yira an ni aw bɛɛ lajɛlen na wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.